Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أم تغيين الله سبحانه وتعالى فيك الشيطان تورما كأن الله سبحانه وتعالى فأكدوا عن الشيطان تيه بارين أم بعد من الله سبحانه وتعالى تكبر كماي نيان زين الله سبحانه وتعالى تكبر كماي أن تبفا الله سبحانه وتعالى لا أنك جياب سبتي الله سبحانه وتعالى كوافر لانغ بارلا. السلام عليكم من دون na Allah subhanahu wa ta'ala dona kolina oyo yela maneka ka kobaye na Allah subhanahu wa ta'ala bora kobala oyo kele kobala ngolo ye odela alakraba tentigi afanye ko nga hagili to nga baraw damena na ka nga zinzi ni seti ko tato barka may namoro la masalaka alakraba ka sallallahu alaihi wa sallam wala ñu man dondo Allah subhanahu wa ta'ala ya ñina ve ko le Allah subhanahu wa ta'ala naka se anaka bunye ko le ñu man dondo ko le Allah ta fitri wala ye ko nga na ñina alakraba sallallahu alaihi wa sallam ka ñuma ko nga na ka ma fitri wala ye kanga dugo ke alkraba sallallahu alaihi wasallam ko yale Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaru ya kanyi shama assalamu alaykum dugo ke alkraba am dugo ke ajanyan zanamo nyi munu ngarafe o ma jafa fo sayu na fara no be wele ko alkraba ka sahaba o ko fa am dugo ke abona sanamo nyi alkraba sallallahu alaihi wasallam ya abona kalfa ma assalamu na ngwa ala fa ko amba kira fa nga ke alkraba bona ufe am dugo ke alkraba o choko kele do kadugo ka ajenyon zanamo nye kadugo ka abona sanamo nye kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fa ala nu bona ala nu bokolo nu barka ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka zabati ne mbara ala ka ke ala nyada nyin ne bara ala ka nyambulo Allah subhanahu wa ta'ala ko ka ala yakama assalamu ko fa ambe foli di islam chema ana musomama kanyina fa kan zama dukola bara absaka sabati chogomina absaka ka furai chogomina ka ke aslama ayo ka banana absaka ka fura lanya cogo mina ka dina tasira korale fura assalamu kayyi assalamu ka do fe ka ayo Allah subhanahu wa ta'ala batoka fi rahatin wa afiyatin wa tam'inani lafiya ani ayo hakil sikila angala yini yode Allah subhanahu wa ta'ala kan deme ola assalamu ne vamuna amida dirka kura arsama furba jama kullu tulola ibadallah Allah subhanahu wa ta'ala ka jon usikum bi taqwallahi alazim balla dinyira kum la dele ko fa ito nga je anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye wa uhadhirkum min ma'asiyatihi ad-da'iyat ila azabihi al-alim balla dinyira kum la dele ko ito nga nzimbo Allah subhanahu wa ta'ala ko tala mami ngera ki ka dahiri men nyini sirime haramuna minga dahiri men nyini sirime ma javani ma torombela minga dahiri men nyini sirime surafa minana min nyini mi fedda man balma ke balma muso tubi dama ka sega alama alabi tagamina e ka don ko yanda mi ba illa ben yani saya kita ibuluma ni saya shunyo ya chene ni saya jonjo ndaki to surafa mena baina ni saya jonjo ndaki to aywa haramu dumbaina ni saya jonjo ndaka sora ikako mayela makaka alata shi o ya chene ibulu jela bobi datuguno datugura ibta sora kaburu ko naka gele iba sora kema jodo ka gele iba sora janame ka gele ni obe alaka ngishama ode ambla alsalama furba jama kullu lajili la nga sigi bele jelela am alsalama walladi atanga janga sara alanye Allah subhanahu wa ta'ala nyesranye o de bi jon lafiya jena abi lafiya ikabur kono abi alkema jodo kono wolon no yima alaka no ko yambele jelema alislamu jenta disi goshi yoray mawma yi disi goshi ko neni mbiseni nabi sayan nabaliya do kamini saya sigara la efanga bibba sayan nane ko fe o ya bane ebolo ni bolo mi tay subitoli nen va mona ibadon ko tiena je ko nunde tien salamo je ko nunu tiente ay to ngan cesre ala ko dama de tien ala ko famu nyuma da nambalam alislamu ma ala ko kaka ala kama ala ko ka ala ka sallallahu alaihi wasallam buyana barka kama wa alamu annana bi idhnillahi subhanahu wa ta'ala ala ka mando mba fa ka don ala so talaka je kono
Allah subhanahu wa ta'ala ka bunye anaka karama konnana jalasna fil jalsati as-sabi'a wa 60 an zikra sikib bi worani wolof lanana sikid damine ana lababe Allah subhanahu wa ta'ala bulu alaka nyambulo alako kaka alaya kama والدرس فيها تابع لسابقي ولا دم منك أيوة السكينة أنو سريمة ولا تمنينا نو دي فقو كلا أفو فما كو فقه دين فام يدوني أبي فو أمي فو أنا جمانا كيا جانغو كسيكا دايلا كاجرا مولا ندلو بالا كو دلو جيا مونيا كورو من باجرانا كفو تشينا فقه يري دين يري دي دين تسكا تاناتي أسامو فقه ينوني تشامني لكل مذهب فقه مذهب فقه نيتلو يامي ahanafu no imam abu hanifa taka kala ndewni onu ka fiku kala be nyona ka fiku kitabu buteka kono ni tara iraki jabana kay baye o to ko kele do shafi'i yuno kitabul ummi bu bolo pumanya fala bina nyafiye ni tara ayo misra jabana kay bu ka fiku ye o to ko kele do aw maliki yuno anga fiku ba ndege kono bad an min al akhdari kam min al akhdari kitabula ila nas khalil kata sheikh alluma ni yala la nga jabana ayo maktaba wala kibi seli nyini kibi shuni jagan hiji nyini abi soro ni kitabu nunde kono ni ba fa al-salam fatura kiba ko cent la abi soro ni kitabu nunde kono alhamdulillah rabbil alamin o yonjo voro lay o choko keledo aywa ahna aywa hanbali yow ahmad bun hanbali ka kalandew u fana ka feku bubulu nene va mona ibado ko ja salamet seka tanate nakum seka tanate ikmen ndo ye feku tubulu alhamdulillah rabbil alamin o de yato anga jamana kaya anga jamana nganaw anga jamana dine laselu mali jamana kerngara lenyana asrifi dubbe alakara sasama mode duwodu kuma jamana ngaya jamu me jamu ko haydara la du kuma jamana ngaya ka damena kaye kata kidal mali koro anat lebi ni kalambulo kumbu bolo ni nana fefe ma ko karamo nen nana mba faka kala ki bolo aywa mba faka asama sharia kala aba fi made ko yala yella hadar kala wa niki mo kala ba fu wa mba damena yende o to ko keledo Sheikh Mukhtar al-Kabir al-Kunti alaka nasara kayrala akalane ko nani doni nyumanana no yo kuntala kamunu alhamdulillah rabbil alamin no ye cesrike dinana mali jamana korofe ka dina sama kana na ifo mali jamana tlebefe Mukhtar kuntana diw ana modon katibata abelejele adakene anya fefenye kwa 7 ken dina ina Mukhtar yere gafe keme saba an ko de sabe Sheikh al-Kabir Mukhtar kunta amoke ay gafe keme saba an ko de sabe dina ina a fenye kalambloski a fenye kalanda suma mana anya ye uka barala uka fiku kala be damna lakhdar de la nu yeru ko be sebenike uka sebeni belejele be tamal lakhdar tigi uka puma choko kata se sheikh luma uka puma be dulo olela o puma choko de la ubi ke kole olu de ka ngawtu kurafo alhamdulillah rabbil alamin anga jamana adon sobbe adon getura be kamina ve segu jamana na yanga kalanda suma marhumu de mawage alaka nasara kayra ni kundara ka kalamlo la ibasara ko fiku kala be damna lakhdar la alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Muhammad Zaki Fana o choko kele kundo al-allama mahmud aqib sosog seku o choko kele kundo kayesh ayo tormor ngilon fe o choko kele kundo flaw ye chesri bake anga jamana dinena kalamblo chama be ubulu akalanda suma ni akarama ko nyinga wafu ko adamina yora al-akhdari afonde mako al-sakara wa ina al-ulama fi shay'in wahidi ulama u farla nyonga u besabatira ko kelenga subhanallahi o tsaka ke ngalo yesa itaka ke chen o tsaka ke kan yira nake a tsaka ke to la ala to tara ladriye oma ni chewde munu nye uka jela tike fale ala kola kuni anu farko de Allah subhanahu wa ta'ala ma o getro ninu ma nyonye ibadon ko chena kartana ala me nyonve alhamdulillah rabbil alamin an ga jama kulu minu nyu kodo kosanina no ye ndam magale fle ngana munu na be ya damine yoro indela abi fode ma ko feku kala ni feku ker arabuka e inye koro mbalma muso kalami mbi damine ala bato ketu ko kalami mbi damine la khadarila kata dacha shew khallula afode ma ko feku kala o de dalu joto flanve ka temeta fe ka sega ka tende ka jira moula munungo dalu tala ka jira moula munungo ko makando ka jira moula munungo ko alakra sallallahu alaihi wasallam kundake nembe de fobi fi yere bi yere nyinga ko manne ko kala dugu jera domina ni ngunde idea niko nini kalamba shima nyonye dewa niko minzigi le fleka puma be kan puma shew boada ama do doni be klebi korofe dewa ale sigi be klebi fe ya ama do ko doni be korofe dewa parce que bi puma munuvo iba sorla puma bade do huwa fi wadi wal ilmu kulluha fi wadi doni bebe fangele ale sigi me ka puma mi vo te doni shieshi kono kitabu shieshi masame ibo de me anga jamana la banka o de la jaku yaranga kawuli kanjo kanjigi ke ale
kan jigi kan ngara mo ya ala na mbona barka insha Allah ta'ala ala bande men mbara ina be sabati amike fura lañi kan sira fura amike fini sutura biri fini ka biri anfaw anamo ke wula insha Allah ta'ala nan fatura o siraka an jujugo mata alama wa Allah ta'ala to foi kana ala no barka kama foi tanzoro insha Allah la yasmasana su toro tanzoro ne zira nga an jigi kan ala la wala mba dam nan dara zama ngara mo ko la an jigi kan ala Allah ta'ala la ku yeddu ko minge Allah ta'ala ya mine insha Allah ta'ala binye wa be sabati ambolo walla yini emi o be sabati dina ta sira korole asira be fura asira be je mo be seki udamema mo be seki lafiya ma insha Allah ta'ala bi walada temene o nyefo do ka jerila ko femi fiqo kalaye aywa o yadda mana aywa faniye ajome fenwere ka obi wele ko usulul fiqhi fiqo kala yere laselu o fevla farale nyonga o de fiqo kala dakene sheriatu ko dalu jo akelengele belajelela kan nyefo keregelele mbla akelengele belajelela no nyefo yeni hagli sero koro alhamdulillah rabbil alamin ba donc ko fenre minni alsamo fembe wele ko usulul fiqhi shar'a sharia la huwa al-ilm bil qawaid wal buhuthi o de ka sharia qaida sharia rajo sen ni sharia puma na fora bakuruma fola se munu mba koro ana saka saka ni nyeda mununyi kase ko lu shidon allati yatawassalu biha ila istifadat al ahkam al shar'iyya doni babi minga yele yelen zinyi katama fe doni fuka ta se sharia kiti yere ma ka doni ya gara de nyami foy tenna al amaliya barajo ma sharia kiti mununga min adillatiha tafsiliyya o fana bi min sharia dalu farabashiya lewna ati fiye bakuruma fola abi fiye dakuriye kelengele ka kelengele belejele laseli ki togodon ne vein al laseli aba fiye de koni haramuye al laseli aba fiye de koni halalaye haramu koray nende halala koray nende wajibi koray nende makruhu koray nende ni mamman jidon o tigala mama foy shido o solo fiqhi la o tigala makka nga muqallidu yedama kala khdere kala la khdere ko koni haramuye ibo haramiya la khdere ko koni do ibo kon arsalati ko koni ndakale do ibo daka ibi ala sorono e toroti soro ngani yi sedo ko werala abi nyami bula abi fere kayma am ala jel ala ka kili nyumande amma ala ko kaka ala kama assalamu puma ma fula ndef ma shakelenyi fiku shidomba an usulu shidomba aflata ma shakelenyi al faqih yabhasu fi fi'l al mukallafi mambe wele ko faqihu no e dine famu baye fiku shidomba o ka saka saka belejele be baliku mukalafi mamina baliku yara assalamu min baliku yara sisa assalamu musa min baliku yara sisa aka bara ha ko saka saka faqihu ka bara nyeshime odema fiku domba ka bara nyeshime odema wal usuli yu mimbi wele ko lusulu tigi mimbe fiku lasali shidon aya donga dola kari ni fiku kuma kan fora abe kora indo wa ba boyoro do afode ko usuli yu o tigi lama yabhasu fil qiyasi wa hujjiyatihi o tigi lama be saka saka like qiyasa de la ne mbara anyina sanve qur'an na sulama ye anyina aywa hadisa kanama na sulama ye nga donné do ka fo mako benina ni ndisaka to efiu op mamba nyini aywa ka donna sorla ne misaka bla alakra sasama ka bara do mine kono usuli be saka saka like odela ano dalula wala ami wa ma yuqayyiduhu famun vora bakruba fola qur'an fa hadisa kanama na sufe ko lu saka saka ka don afurba puma fora ngane ko do bo mala wa wala ma afora bakruba fola ne ko do ferekele do ko tomo ka bwala wa ayo le suli be saka saka ke odela wala amri wa ma yadullu alayhi anna Allah subhanahu wa ta'ala yamaru koro usuli bo defu awni nalo to tala ko qur'an na sula ko mu'minuma zanu di lis salati min yawm al jum'ati fas'u ila dhikrillah ni ayo misri welela juma dunya fa al islamu mu'minu ayaka baraw blakata misri la nalo to tala ina fuyeni yamaru yow ay yamaru yani barado no ala kele ko kokura o qur'an kele la surangele la ko fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi na alaka jon ni ayo seli bana ay yereke ayta wabtagu min fadlillahi begata alaka fasamandi nyini o fana yamaru yodo ay fedo nyini fe opma ni usuli wu mapmanyi muno me yam alaka yamaru kordo no lu mapmanyi ne yi kwa fa ni lala sa kwa fa ni juma wele la anga bitugu datugu anga bara belejelejo anga ta jumana o jaku ya ble wala so tara ko kokura ni seli bana ni salamu blala ko anga yereke anga ta barake anga fenyini anga Allah so tara ka fusamandi nyini o fana jaku ya ble o mane mambora jumana kana sika ka telefona mine kono ka bina dumini ke ba fokarta ya haramu kada Allah so tara ko na mambora jumana ko anga ta barake ena ne do sika so ko na kibina ayo dumini ko ti nyana da ya Allah so tara so de wala mami mbora jumana o tigela ma sengena o nana ka so ko na kanida ka bi lafiya doni emi ma famu ashido mali e ba fo mako ala ko fanta shiru fe lardi ay ta barake ena do so ko na kibida ya Allah so tara so de aha fe be nyamina ema woni ndebe jamanaka banay ne nde alkiram mandewu
nin faamu baliya de kɛra jamana ka bana ye nin de jamana laban bana ye nin de denmisɛnw fɛn bɛɛ ɲamina denmisɛn minnu ma nin fani jinɔbaliya de y'u bila kuma jinɔbali fɔ la ɲɔnɛ ni yamaru ye fantasiro ye yamaru ye ayiwa fasa ila zikrillahi ye yamaru ye nka yamaru fila tɛ kelen ye dɔ ye wajibi ye dɔ ye musahabu ye sariya sidɔnba minnu ɲɛnin fɔ an ye anw bɛ dugawu kɛ olu de su ani tile sɔgɔma ani wula an faw an'an mɔkɛw minnu ye nin baara ɲuman kɛ ala k'an sara kayira la k'a minɛ a fɔlɔmaw la ani minnu bɛna tile la fo ka taa se maliki kɔnɔ anasi ma fo ka taa turu alakiraba n'a ka sahabaw la ala k'an sara kayira la ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama walghayatul maqsuda bihima fiqhukala ani ayiwa fiqhukala laseli n'o bɛ wele ko usulu ayiwa sariya ka ɲinini fɛn danyɔrɔ a fɛn fila la sariya bɛ min ɲini a fɛn fila la n'o de y'a to sariya y'a dɔnni sigi sen kan min ilmi al-fiqh sariya ka ɲini fɛn ayiwa fiqhukala na hiya tatbiqul ahkam shar'iyya ala af'al an-nas wa aqwalihim ni ya sariya ko fiqhu ka kala Allah ɲini ye mun ye silamaw u ka baara kɛta anu ka kuma fɔta a ka sɔrɔ u bɛ ka silamɛ sariya tatbiqu a kɔrɔ ye jumɛn ye a ka sɔrɔ u bɛ ka silamɛ sariya waleya feerekɛla tɛ ka feere kɛ a kunfɛ ten jago ka wari ɲini jagokɛla tɛ ka jago ayiwa furutigi ma furu siri a kunfɛ ten jago ka muso furu ka don a ka so ayiwa seliba tɛ ka seli ten na ma jango ɲa ye mɔgɔw b'a kɛ a ka sɔrɔ u bɛ ka min kɛ a bɛnnen don ala n'a kira ka yamaru ma ni fɛkow bɔra a la a bɛ yɛlɛma ka kɛ an bɛ wadu min na sisan a bɛ yɛlɛma ka kɛ ten de bɛɛ bɛ taa maa jɔlen sɔrɔ a kɛlen bɛ ka bitigi baden fa diɲɛ nafolo bɛɛ b'a kelen bolo miliyari b'a fɛ a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ jago de la n'i ko a ma k'i bɛ fɛn jɛya joli feere n'a y'o jateli daminɛ ye tile bɛ ban i la nka n'i y'a yɛrɛ ɲininka ko feere yɛrɛ kiiti ye mun ye e fɛ e bɛ mun dɔn silamɛya sariya la k'o ye feere kiiti ye feere bɛ kɛ cogo di i b'a sɔrɔ a ma diɲɛ foyi kɛ o la a ma sɔgɔmada kelen kɛ karamɔgɔ dɔ kɔrɔ wa nujuru diinɛ karamɔgɔ yɛrɛ ma bilen koyi k'a fɔ ko n ye n yɛrɛ kun kalifa i ma n ka nafolo ɲini cogo ka se ka kɛ halala ye n ka baara ka kɛ ala tatbiqil ahkam shar'iyya n ka baaraw ka jɔ silamɛya sariya kan n karamɔgɔ b'a fɔ i kɛ n dɛmɛ nin na a ye ale fɛ ale ye wari sɔrɔ ka ban a banna wari de ye ko ye ni maa min ye wari sɔrɔ tigi ta ye ko ye subhanallahi Allahu subhanahu wa ta'ala n'a ka kira ma wari bila ɲɛfɛ dɔnni de ye ɲɛfɛla ye al-ilmu huwa al-imamu dɔnni de ye ɲɛfɛla ye ala ko k'a f'i ye ni Allahu subhanahu wa ta'ala m'i gɛrɛsɛgɛ o la i bɛ t'i sɛmɛ dɔnnibaa dɔ la o de b'i dɛmɛ i ka nafolo bɛ kɛ halala ye o de b'i dɛmɛ i ka nafolo ɲini cogo bɛ kɛ jɛya kɔnɔ n'o kɛra alhamdulillahi rabbil alamin o nafolo dɔrɔmɛ kelen n'i y'a sarakati a b'i se alijinɛ ma o nafolo n'i y'a kɛ ka misiri jɔ a b'i se alijinɛ ma o nafolo n'i hijira n'a ye a b'i se alijinɛ ma nka an bɛ wadu min na sisan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an bɛ lahalaya min na sisan an bɛ dugawu de kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ fiqhu kala ka segin kura ye fanga kura ka don a la mɔgɔw ka se k'a minɛ ni u bolo ye ɲɔgɔn tɛ kalandenya ni karamɔgɔya tɔ kɛra dala kuma de ye kundanakaw anw y'aw ka kalandenw ye Satan Mamadani Haidara anw ye ka kalanden ye Boye Haidara anw ye ka kalanden ye kuma tɔ tora o ye bɛɛ ko ko aw ko k'a ye karamɔgɔw ka kalandenw ye e karamɔgɔ o ye kitabuw dilan e karamɔgɔ ka ɲɛnamaya bɛɛ a ma diɲɛ foyi kɛ fo k'a fɔ mɔɔw ye ko karisa a y'a kɛ tan ala ko tan an karamɔgɔ minnu n'anu bɛna tile la misali kelen Satan Mamadani Haidara ka kasɛri ba kelen ye n'o ka kalanden ma seli farida dɔn n'i ko k'i ye Haidara ka kalanden ye a ɲɛna wa donc fɛn dɔ de bɛ yen mɔgɔ bɛ ka nkalon de dilan k'a da mɔgɔw la kundanakaw anw y'aw ka kalanden ye karisa anw y'aw ka kalanden ye nka u sigi bɛ k'u bolo da u sen kan ma taa ta kun mun na aw bɛna wuli don jumɛn ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama ni fiqhu kala ma kɛ wallahi balo tɛ se ka kɛ halala la ni balo ma kɛ halala la fɛn bɛɛ bɛ datugu ni tile ko fɔ mɔɔw ye n ɲɛ bɛ kuranɛ kalan baden min na sisan an ɲɛ bɛ wurudi baden min na an ɲɛ bɛ dugawu caman galan min na ka tila ka nin kɛ silamɛw lahalaya ye wallahi fɛn dɔ bɛ yen hijabu dɔ b'a ni ala cɛ o hijabu tɛ dɔwɛrɛ ye dumuni jugu dun kɔ dumuni jugu dun de cayara o de y'a kɛ dugawu bɛ tilen ka kɛ seli bɛ tilen ka kɛ ayiwa wurudiw bɛ si ka kɛ sarakati bɛ tilen ka bɔ nka jaabi foyi tɛ sɔrɔ a la ala dɛsɛra wa wala a bolo ta banna ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira ala ta'ala ka bɔ o ma jɔnw de kɔnɔ fara fɛn na fɛn min maa t'i kɔnɔ fa o la ka ala deli k'a k'i sɔn ala ka ka ala ya kama an balo halala la ala k'an dɛmɛ an ka balo halala la n'an balo n'an halala la n'an ye min fɔ ala bɛ sɔn o ma ala ta'ala ko an dɛmɛ o la ala ko k'a ka ala ya kama a zama fɔ n dɛmɛ ko fiqhu kala o cogo kelen don fal fiqhu marja'ul qadi fi qada'ihi ni fiqhu sidɔnna ni fiqhu faamuna juge maa min bɛ tribunal kiiri tigɛ ni silamɛya ka kiiri ye an ka mɔgɔw ma o tigilama bɛ segin fiqhu kitabu de ma k'o de kala k'o sidɔn ka sɔrɔ k'i sigi ni feere b'a fila fɔra ɲɔgɔn kɔ ko karisa n ye juru dɔ karisa la a ma bɔ a sira ma dɛ n ye nin fɛn in feere karisa ma a ma bɔ a sira ma dɛ n ye nin muso in furu ayiwa a ka kabila ye nin fɔ ma dɛ n'u nana yɔrɔ min na i bɛ segin ka taa arisala kɔnɔ i bɛ sin ka jotigi ye ten i bɛ jalakitigi ye cɛ n'a muso mana ɲɔgɔn kɔli min na ka na jɔ i ɲɛ kɔrɔ e b'a fɔ a ye sigi muso in kɔli bila fɔlɔ e ka sabali an balimakɛ o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ segin arisala kɔnɔ i bɛ segin sɛkalu kɔnɔ i b'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ ko kiiti ye nin de ye ni muso jalaki dɔ i b'a fɔ karisa e filila
e jalaki do yafa nyini ichefe aka yafa ima mbi dugo kay alaka sera nyumanyi na soro jurumandigi do walma aywa fere kala fulani nyonje do fe min dai shakol ba fiye ni de tado ni de filani nyoroina o yorani be aka haga yemi ba be na kadama afode ma ko marja'ul qadi bi seki gafe monoma o de feke kutabi aywa aka kitila wal mufti fi fatwahu mami vana sigira kibna ala shera nyafo mowi kibna mo waju kibna mo kala ka chefo uyi o tigila ma ka marja'u fana feke kitabu yi o tigila ma de seka seki fi kitabu ma na pama sirga be chefo mowi na pama shunu ka be chefo mowi na pama aywa jagar hiji ka be chefo mowi na pama fere ka be chefo mowi na pama furu ka be chefo mowi ngani e bana figu kitab kalama ko e makalaye kibitata qur'ani na kibitata hadisala marja'u yerete ebolo e ko sebe da bien foyila ibina munde fo moye mbalma ke mbalma muso opma jamana labaka bana fan do fana fle ambi ala deli allah subhanahu wa ta'ala kan deme ala ka kili mandi amma wa marja'u kulli mukallafi li ma'rifati al-hukm ash-shar'i figu kala balku kelengele be chawacha balku yara muso balku yara atigala ma be sey kata figu kala de ma jango ka selita tugo don jango ka ayo janaba ko tugo don jango ka sel sunna na farla na musahabu don jango ka saka hiji nyedo ayo musarwa sambi wora sambi seki no de war soro yoro mena obisinga imma ibi laben ibina ta korofe kasanga musarwa ta yoro ni be ka do avion kono ka ko kalfa hiji moma pala ka sena nyumayi nan zera wati mina alhamdulillah rabbil alamin yande ayo namu ta yoro amina labe saka hiji baraw damine opma ay jita aka janaba kolike aka soro ka namu finuta o yoro de la o musa robo winyi ngale ke ko ma ayangala o koli chogola ke am ala deli ala ka hakili nyumande amma ala ko kaka ala yakama assalamu fi ma yasdur anhu min aqwali wa af'ali baluko be jenfe fe wada baluko be jen baraw barake aka marja u fiku kitabu de jaku ya chene muso dem sene ma korba fo beka fiku de kala nan zikra o ma dine be ke ala ta be ka kirata wal ghayatu min usul al fiqh sharia kan yin fe dan ayo lusulula fiku lasalila هي تطبيق قواعده والنظرياته فاك صار شريعة قائدة أيوة قرآننا حديثنا فاك صار قائدة أو بارا ليدو أيوة بارا تشوك نيومنا على الأدلة التفصيلية شريعة فرباشية دلو يبقى صار أجومة أوكا أنا تفنيونغو فيو لتوصل إلى الأحكام الشرعية جانغو ندونبا ولا كابي أيوة لاجلك كابي سكاسكالك كابي كيتو يرو نيدون كانيفو أيوة أو قائدة ودبي كسراي عليما aba seda o escalo de la kelengele ka saka se aywa sharia daluma التي تدل عليها شريعة دلون منو بفنن نيفاي فبذلك تفهم النصوص على حقائقها الحمد لله رب العالمين سيسا نين فاني فلاين غالا نكا شيدون ني فيكو كلا كا مصحب دون كبو ايوا واجب الله ني مكروه دون كبو حرامنا ni labana ka lusulu kala ni lusulu ya qaida ujiri la ka qaida kelengele beta to ko maka nyefiye o yoro la san qur'ana pmana ni allah ta'ala kuima ko fas'u ila dhikrillah tafhamu an-nas ala haqiqatiha ibn nasu famu o yorbe a haqiqaka na allah ta'ala kuima selibane ko fa ko fantashiro ve lardi o yorbe ibn nasu famu ala haqi aywa ibn nasu num famu ala haqiqatiha a haqiqauka ngani ni ndaraki da ibi seme ma do la sa oti ka nyefu iye niki bi femre fala abi nyami ima insha Allah ta'ala nene vamuna fiko kala aya adon femindo sisa ana misenya ikaka adon sa ja fiko kala yara de koy ni fiko kala te qur'anati famuya ni fiko kala te hadisati famuya wode ato doni shidombo ya damina yi a ja demba waga ya damina yoro mena jode ko ya damina yoro ja ale agab soso ya damina yoro mena jode ko ya damina yoro ja Sheikh Ousmane Kalafo ya damina yoro mena damina yoro do ja ala sa turew ha olu ya damina yoro mana jode ya damina yoro iba donc alhamdulillah rabbil alamin aywa ulama'u tataba'u ya tukutukura nyona ala haqqi tieka la ghayru foy wara tayble opma ira ba damina o damina yoro la salamu anga jamana laban kabi o damina yoro inde ba feka datuku 600 kuma dumandigu wulila uye kuma chama fara nyonga telewula ya chama fara nyonga arajowula ko dine kwa bi mine alata kwa kirata opmano dakurnya flabu nyana enyo koro a chendo kuy alo to dalaka boni fin be a chendo kuy alkara nana ni kuynyi nako na mimina yorola atseka nyeka temoka opmano madumani no dona e hakilila abi mine alala chukodi ni nyine noko abi mine alakira ayo tala chukodi ni nyine noko alo to dala joro min di donne bo ma kasara ba do ko ale ala ni nyine noko
alkira sallallahu alaihi wasallam joro min di donbo ma dine barala ka sura ba don ko le muttade islamiyya ni nyina no ko nyina na fin bede ko o kuma be jamana labana amba fe aka hakili sigi aka tulo ci gabo kuma koro o fobo weru ka sabali ku dade o ka donga fo ko koindo chokoy qur'anati baka qur'ana yala madama islamiyya balonedo hadisa sunnati baka sunna yala madama islamiyya balonedo nga don shi do mo de ba nyefo anyi o kuma don bo ko joyoro anu ye bara sigi sigi tuko minga anga tuko la o de here ni mam ñew famu insha Allah ta'ala am to heraka o mam aywa almam maliki ko almam shafi'i ko bukhari aywa shaykhul tiki ko arsala tiki ko aya don ko de puma yere o luti fo mi ngenera kabo alkrabama sallallahu alaihi wasallam alkraba ma yantiqu anil hawa o fanata nidu ngo fo in huwa illa wahyun yuha na ko ngo ala de ba foye o puma o ba mine kabo Allah subhanahu wa ta'ala yoro o puma Allah subhanahu wa ta'ala muallimu o de kalanen aywa kalanen ngaramogo ye Allah subhanahu wa ta'ala alay kalanen ngaramogo do o de alkraba kala sallallahu alaihi wasallam alkra sallallahu alaihi wasallam bi soraka angala ngandle o te kelenye tleotle ona chauffeur ona mobile chauffeur do ni bana mobile chauffeur tama abi taki jualeto ika bando la mobile bi taki jualeto don shi mo do yo mobile chauffeur wuye alaka aywa anu deme khairala Allah subhanahu wa ta'ala ka sabali anu kanunu bunye alako noko yama ukoro anga sabali ukoro angu bunya angu karama angu ka gafe ukala ani munu benatlela alaka majingi noko ya nyanga juli oluye ka doni nyuma soro ubulo munu ndara alama kasoro alhamdulillah rabbil alamin andle mase alako lu kanu anu bunye jirana anga dugo sama uluma ko ka gafe korale ngala ka Allah subhanahu wa ta'ala sorani aye insha Allah ta'ala ni islamiyya turata islamiyya kunungo binye islamiyya kunungo kunganyi wa bifana binye ngani aywa abi feka bo o mine kono ka bla mine wore kono na kerati na ngoni nya bo don shiro mo ko mine kono ka bla mine wore kono Allah ta'ala ka ngishi fen wore bi yela na nyinda minda ala ka ngishi o ma ala ko kaka ala kama o ma kono nje ka laba yeminye mal ko an saka kalande sisa ngoni awka nga don ko ja a ja ne mbede be figu kalana ja tende figu kala te tinyi o ma karamo ko dewu ay tanga segi andamema en vau ana amokew uye gafe munun la anu yukka kala no ngala gafe mununa angana to fiyo ka anziki ka ambulo dan seka koni yendla le kalana faka soro ka dabina la khadar la katata sheikh luma kitabu kelenda la faka soro bisaka makala mina ni sera ola alhamdulillah rabbil alamin ima bedongo yi ngayira be alatanu ibisaka joy fa kokoro ibisaka joy moke kokoro ibisaka ke aywa mudafi'uye kan nyonni ke kabo mazhabu malikima ala ka famto ko nyuma de alama ama ala ko kaka ala kama ala ko ala bana bono baraka kama barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa fi hadith nabiyhi alkarim innahu huwa as-sami'u alalim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهر المصطفى من مندور أطهر المنطهر يزداد شوقي كلما ayan dura ko banya mama